Mandenkew, aw ni wula, aw bisimila Africable Télé jabaranin kan, aw ka émission kura mandi kɔnɔ, n'o de ye Ɲelen ka furucɛku ye. Ɲelen ka furucɛku ye émission kura ye min labɛnna Manimasa Production fɛ, n'a bɛna lase aw ma don o don, du lundi au samedi, à partir de 18h, Africable jabaranin kan. An ka quotidienne fɔlɔ tɛmɛnen, an bɛna don an quotidienne filanan kɔnɔ. O la, an bɛ aw bisimila ko kura. Bi quotidienne, ale bɛna tali kɛ Ɲelen ani a terimuso, n'o ye a kankɔrɔsigibaga ye, a lalilibaga, dɔw yɛrɛ fɛnɛ ko ko a ka kɔɲɔwuluni. Olu ye taama kunkurunin kɛ kungo kɔnɔna na, u ye hakilina falenw kɛ, u ye baro caman kɛ. Aw ni ne, an ka jɛ an k'o baro lamɛn. Ɲele. Naamu, na Fatuma. Ko ka yan, basi t'i la? Basi tɛ. I ɲinibagaw nana. A kɛra jamako dan ye sa. Na Fatuma n'a ka ko ɲɛɲini. Ne yɛrɛ dabali banna, ni bɛɛ nana mɔgɔ kelen nɔfɛ. Ne y'u jate, o mɔgɔ 11. U bɔra ka jan dɛ. Wa siya bɛɛ de b'a la, kɔrɔbɔrɔw b'a la, marakaw b'a la, sɛnɛfɔw b'a la, bozo b'a la, dɔgɔnɔw b'a la, siya bɛɛ. Dɔw bɔra Sikaso, dɔw bɔra Gawo, dɔw bɔra Tombouctou, dɔw bɔra Kidali, dɔw bɔra fan bɛɛ, yɔrɔ bɛɛ. Nka ne ye dɔ y'a la, o cɛ ka ɲi dɛ, sɛbɛ la. Sɛbɛ la sa. N'a ye denw sɔrɔ, olu bɛ kɛ cɛ ɲumanninw yɛrɛ fɔ jinɛdenw. Kabi n y'o ye, n ko nin ye Ɲelen cɛ ye, masakɛ den wa. Cɛ ko a tɛ nɔgɔya, dugu bɛ ɲini ka wuli o ko la. Maa kelen tɛ dɛ, u ye mɔgɔ dama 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 bɔ ten. Ne y'a jate, o mɔgɔ saba naani ɲɔgɔn. O diyara ne ye dɛ, sɛbɛ la. Nka kɛ e k'i jɔ sa, o saba naani in na, kelen bɛ yen, kabako de don. Kabi ne y'a ye dɔrɔn, ne ko ye ne y'a cɛ sɔrɔ, a cɛ ka ɲi fo k'a faga. Na Fatuma, i ma foyi faamu, tiɲɛ tɛ kelen. Nka e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ kɛ, cɛya in tɛ koyi. E bɛ ka cɛya kuma fɔ, o tɛ. O o tuma, ne fa ye mun fɔ, e m'o mɛn? A ma f'i ye ko cɛya tɛ ne sɔrɔ, janya tɛ, fosi tɛ. Mɔgɔ min bɛ se ka ne sɔrɔ, mɔgɔ min bɛ Mande sigi kan, Mande tabiya ani Mande tagabolo dɔn, o dɔrɔn de bɛ se ka ne sɔrɔ. N'o tɛ, e bɛ ka minnu fɔ, olu tɛ ne sɔrɔ dɛ. Ne faw ye mun fɔ, fo o de ka k'i la, o dɔrɔn de bɛ se ka ne sɔrɔ. Ayiwa, ne tun t'a dɔn ko o ko de don koyi. O tuma na, hali n'o tigi kɛra mɔgɔ cɛjugu ye yan? Cɛjuguya ni cɛɲumanya tɛ o. E bɛ ka ɲinɛ mun kɔ kɛ, ne cɛ de bɛna kɛ Mande masakɛ. Ee Ɲele, ne ye nin bɛɛ faamuya sa, n ye nin bɛɛ faamuya. Ɔ ayiwa, ne yɛrɛ tun ye sisuni dɔ ye yan fɛ o don na ne, sisuni dɔ quoi. An tɛ taa o lajɛ tan ka dɔ tigɛ tigɛ o la? Baasi tɛ, an ka taga. N y'a faamu, Ɲele. Ee ayiwa, komi an ye caman fɔ a ko la, Ala ka E kun sigilen bɛ ka ninnu lajɛ dɔrɔn de, mun ka jan ne. Awɔ, ne tun bɛ k'a ko ye, komi k'o tɛ sa. Na Fatuma. Ala ka ɲɛ ka d'an ma. E balila dɔrɔn ka bɔ ne kɛrɛfɛ. Awɔ, n taara ko ɲɛɲini na. To ka kɛ ne kɛrɛfɛ, e bɛ bɔ ka taa. E kun taara ɲɛɲini de kɛ. Ko ɲɛɲini na. Ne ma taa ɲɛɲini ka na f'e ye sisan, a ma diya ya? Awɔ, a diyara n ye. U bɔra yɔrɔ minnu na ani siya minnu don, ne m'o bɛɛ f'e ya? Ne yɛrɛ tun tora mɔgɔ min na bɔ nin yɔrɔnin bɛɛ. Ne kun b'a siso min f'i ye, nin yɛrɛ de don. Ka n'i yɛrɛ bila a tigɛ la, i jɔ n k'a tigɛ ka d'i ma. A ka ɲi sa. E Ɲele, si ka di ne ye koyi. Ko fɛn bɛɛ de ka di e ye. Yiriden bɛɛ yɛrɛ de. E tɔrɔ ko yiriden ka ɲi yan. A kɔni ka ɲi nɔ. Yiriden jumɛn ka di? Tuguni ka di ne ye, zaban ninnu. Zaban kumunen don. Zaban fana ka di ne ye. O kumunen don. Dumanw b'a la o. Namasa fana ka di ne ye. Olu kun ka di. A si ka di dɛ, wa a ka timi. Ɲele. I tɛ ɲininka ko n bɛ ka yɛlɛ mun na? I bɛna ka kuma de daminɛ, i bɛ yɛlɛ mun na? Ne tɛ kuma. Ni ne kun ye e ye, danbe ko ni fɛn ninnu, ayi, ne kun bɛ se ka cɛ ɲumannin dɔ lajɛ dɔrɔn, a banna. Na Fatuma. Ee, sanba in kɛ ne kɛrɛfɛ, hali sisan n bɛ ka kuma f'i ye, i tɛ k'a faamuya. Ne bɛ k'a f'i ɲɛna de sa. Mais kelen A kan, an tɛna ɲɔgɔn faamuya. An ka kow tɛ kelen ye, e bɛ ka ɲinɛ o de kɔ mɛnɛ. A ka ɲi. Ne y'o de f'i ɲɛna, bɛɛ tɛ se ka kɛ masakɛ ye koyi. Masakɛ bɛ se ka, i bɛ se ka mɔgɔ ta ten dɔrɔn k'a tigi cɛ ka ɲi k'o bɛ kɛ masakɛ ye. Awɔ. I denw, I denw bɛ kɛ cɛjuguba de ye n'i cɛ ka jugu. A ka ɲi sa. N cɛ tɛ juguya. Awɔ. Ne yɛrɛ fana ne terikɛ mɔgɔ cɛjugu ye. An seginnen kɔ ka na an ka plateau kan, Ɲele ni a terimuso, olu ka taama senfɛ, olu ye baro minnu kɛ, o bɛɛ tɛmɛnen, masakɛ fɛnɛ, ale n'a ka jeliba ye ɲɔgɔn baro. Baro min kɔnɔna na, u ye kumakan caman fɔ. U da magara manden kunun lama ma ka na se a bilama ani manden sini. U da magara nin bɛɛ lajɛrɛlen na. Baro ɲaganen, jeliba da magara an ka ɲagako kuma la, ɲaga min bɛna kɛ kɔnsɛriba ye. Nka aw ni ne, an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Suba, Suba. Kuyate. Aa, masakɛ, jamana in a bilama ka gɛlɛn dɛ. Suba, O ye tiɲɛ. jamana in bilama ka gɛlɛn. Gɛlɛya n'a waati don. Gɛlɛya n'a wagati don cogo o cogo. Aa, Suba, e de ka kan k'i hakili to jamana kɔnɔdenw na dɛ. Jeliba. Ni bolo fununa, a bɛ da a tigi de kun. Ko di, Suba? O ye tiɲɛ ye, jeliba. Ne jeliba, ayiwa masakɛ. Diɲɛ bɛ ko fila kan. Ko fila jumɛn? Gɛlɛya ani nɔgɔya. Gɛlɛya ni nɔgɔya, hɔn. Su ani tile. O ye tiɲɛ ye. Cɛ ani muso. O ye tiɲɛ ye. Saya ani balo. O ye tiɲɛ ye. Ni gɛlɛya nana, O ye tiɲɛ ye. o ye diɲɛ taabolo ye, i bɛ nɔgɔya ɲɛsigi. Ni nɔgɔya nana, o ye diɲɛ taabolo ye, i bɛ gɛlɛya ɲɛsigi. Manden, Naamu. gɛlɛya min filɛ an kun, manden kelen tɛ. Nin kɛ bɛ nin bɛ diɲɛ bɛɛ la. Diɲɛ bɛɛ bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ. A bɛ tɛmɛ n'Ala sɔnna. Masakɛ, ni jamana kɔnɔdenw, ne ɲana ni bolo fununa, a bɛ da tigi de kun. I b'a fɛ ka mun fɔ? Jamana kɔnɔdenw jigi de ye ne kumana nin cogoya la ta k'a fɔ k'a tɛ yen. Ayiwa, jamana kɔnɔdenw tɛ mɔgɔ fana lajɛ, ne tɛ dɛ. O ma gɛlɛya ye ne nɔ ye wa, jeliba? Aa, masakɛ, ne t'a fɔ i nɔ dɔn dɛ, nka i cɛsiri. Ayiwa, ne kɔni b'o f'i ye, i cɛsiri dɛ, sinon a bɛ kɛ tiɲɛni ye. Jeliba. Ne jeliba. Ne man kan cɛsiri, a bɛ kɛ tiɲɛni ye manden kɔnɔ yan wa? O tuma masakɛ fila bɛ yan wa, jeliba? Ayi, masakɛ fila tɛ yen. N b'i nɛn kuru sisan, jeliba. Masakɛ fila tɛ yen. Ayi, komi ne b'a mɛn dugu kɔnɔ, dugu kɔnɔ. Jeliba. Ne jeliba. Wuli k'i jɔ. Masakɛ. Suba, Suba, Sinbo Mamare. Ɔ, ne dimina ne kɔrɔ bi. Suba, jamana kɔnɔdenw ka kan ka fɛn min mɛn, ne bɛ na o de fɛ e ɲɛna. Suba, ne ma n ta dabɔ baasi kama. Lawali Sinbo Mamare, ne ma n ta dabɔ baasi kama. Ɔ, jeli sigikun masakɛ kɛrɛfɛ kun jumɛn na? Jeli y'a ka conseiller de, jeli y'a tɔnbɛbaga de. Ne mana fɛn minnu mɛn dugu kɔnɔ, jamana kɔnɔdenw tɛ se ka fɛn min f'i ɲɛna, u b'a dugudugu dugudugu ni ɲɔgɔn cɛ yanni mankan ka wuli dugu kɔnɔ. Gɛlɛya bɛ dugu kɔnɔ, kɔngɔ bɛ dugu kɔnɔ. O de la ne y'a f'i ye ka n den k'a f'i ye ta fɛɛrɛ la, fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la, fɛɛrɛ la. Suba, ayiwa, i komi n'i seginna nin ɲɔgɔn fila kan, i b'i nɛn kunu. Ɛɛ, ayiwa, n tɛ segin a kan bilen, n tɛ segin a kan bilen. Manden gɛlɛya ye ne nɔ ye wa? Ayi, e nɔ tɛ, e nɔ tɛ dɛ. Nɔgɔya ma kɛ manden ka tɛmɛ wa? Awɔ, o ye tiɲɛ ye. Gɛlɛya in bɛ, a bɛ fan bɛɛ, o ye tiɲɛ ye. Ɔ, gɛlɛya ma na, o ye jɔn nɔ ye? Aa, e nɔ tɛ. An daba ma nɔ don. Ala, Ala nɔ don. O ye tiɲɛ. Ale min ye gɛlɛya dan kan, a b'a ta ka bɔ an kan. A b'a ta kan, o ye tiɲɛ ye. O tuma n kana ɲɔgɔn fila min da. Ayi, a tɛ mɛn bilen. Manden sigi bɛ fɛn min kan, i b'o kɔni dɔn. Awɔ. Manden sigi bɛ min kan, i b'o dɔn kɔni. N b'o dɔn. N bɛ dan ye. Ni Ala sɔnna a ma, Suba, n t'a ɲɔgɔn kɛ bilen. I ka yafa n ma, i yafara. Lawali Sinbo Mamare, i yafara. Nin ka k'a dan ye. Ayi, a bɛ k'a dan ye, a tɛ fila bilen. N t'a fila bilen. Wa i sigi k'an baro. Ayiwa. Suba, Suba. N tulo b'i la. Ayiwa, i denmuso ka ko de don. Ɲele wa? Ɲele ka ko don. Tiɲɛ don dɛ, ko dunanw nana. Dunanw nana. Ayiwa, ɲaga dun bɛ yen juma don, ni Ala sɔnna a ma. I ye tabale gosi wa? Tabale gosira ka ban. Ɲaga bɛ kɛ juma don. Nɛgɛ kanɲɛ 21, a bɛ kɛ cɛ 11 de don ɲɛlen ɲinibagaw ye. N ye yɔrɔ min f'i ye, Awa Jɛma ka fɛrɛ kɛnɛ min filɛ Bako Jikɔrɔni. Awa Jɛma. I y'a kɛ yen kɔni. Awɔ, Awa Jɛma a filɛ nin ye Bako Jikɔrɔni ACI la yen. O ɲana. Ayiwa, e dun ko ko ayiwa wari tɛ ɲɛlen sɔrɔ, sanu t'a sɔrɔ. Bɛɛ kɔni b'a dɔn ɲɛlen ye masakɛ den don, a bɔra masaw la. Mɔgɔ min bɛna ta fana, f'i ka se ka manden dɔn, manden sigikan. Jeliba. Ne jeliba. N b'i ka kuma tigɛ. Ayiwa. Minnu na n bɛ ɲɛlen ɲini. Siya jumɛn don? Masakɛ, a siyaw ka ca. A siyaw ka ca yɛrɛ yɛrɛ de. Manden siya bɛɛ b'a la. Manden siya bɛɛ, i t'i miiri manden siya si la min t'a kɔnɔ. Ayiwa, a bɛɛ ye mɔgɔ cɛsirilen ye. Wa ninnu bɛɛ, u ma na tulonkɛ kama dɛ. U fɛn fɛn nana, u bɛɛ ko k'olu bɛ fɛ ka ɲɛlen ta. Nin ko dun bɛ gɛlɛya dɛ. Ne dun b'a dɔn e dɔgɔkɛ in bɛ position min na. Dɔgɔkɛ in ka ko. Jeliba. Kana kow to a bolo. Jeliba. Ne jeliba, ayiwa. N m'a f'i ye k'i ka kuma an barakan na. Ayiwa, A kana tila i la tugun. Ayi, a tɛ tila n na. Ayiwa, i dɔgɔkɛ dun ka kow man ɲi. E dun ye ko bɛɛ ta k'a di kɔrɔkɛ ma. Jeliba, k'i kana n dɔgɔkɛ kɔrɔfɔ ɲɛna. Ayiwa, n t'a kɔrɔfɔ. Hakɛ to, n t'a kɔrɔfɔ. A ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ bilen. Ayi, ne tun bɛ fɛ k'a f'i ye komi i dɔgɔkɛ ka ko de don. Ale taara yala jamana minnu na ka na, ale n'an hakilinataw tɛ kelen ye bilen. Ɔ, ni e kɔrɔkɛ y'a ko ta k'a d'ale fana ma, aw ka hakili to dɔgɔkɛ fana la pour que ayiwa i ka yafa ma, ayiwa a ko kana na tiɲɛ. Jeliba. A tɛ bɔ n da, a tɛ bɔ n da bilen. N hakili la ni kɔrɔ ni dɔgɔ bɛ masala waati min, i tun bɛ yen. Awɔ, n tun bɛ yen. N kɔrɔkɛ ye min fɔ, i y'a mɛn kɔni? N y'a mɛn. An bɛ masala, i tun bɛ yen. N tun bɛ yen. A bɛɛ kɛra n sigilen ɲɛ na. Manden sigi bɛ fɛn saba min kan, a da sera a ma. A da sera a ma, awɔ. Manden taabolo. Manden taabolo. Manden tabiya. Manden tabiya. Ani manden sigikan. Ani manden sigikan, a y'a fɔ a don ta. Maa min bɛ k'i ɲɛlen sɔrɔba ye. Maa, hɔn. A ka sɔrɔ i bɛ maaya dɔn. I bɛ maaya dɔn. Ka maninfinya dɔn. Ka mɔgɔninfinya dɔn. Ka kɛ maa sɛbɛ ye. Ka kɛ maa sɛbɛ ye. Ka kɛ maa sɛbɛden ye. Ka kɛ maa sɛbɛden ye. O de bɛ ɲɛlen sɔrɔ. N'e ma manden dɔn, e ma manden taabolo dɔn, e ma manden sigikan dɔn, e ye se manden mara la wa? Ayi, i tɛ se. Parce que ɲɛlen ko min fana bɛ n'a kan. An bɛnba minnu tɛmɛna, o ye manden mara ni kan dɔ de ye. Kan dɔ de ye, awɔ. O ye tiɲɛ ye. An bɛnba minnu tɛmɛna, o ye manden mara ni hɔrɔnya ni danbeya de ye. Kosɛbɛ. O tiɲɛbaga tɛ se ka kɛ anw ye o. Kosɛbɛ. Manden sigir'o de kan o. I ye tiɲɛ fɔ. Jeliba. Ne jeliba. Kuma bɛɛ n'a fɔ don don. Tiɲɛ. N bɛna fɛn dɔ f'i ye. Naamu. Manden. Naamu. A tɛ singa. A tɛ feere, a tɛ tɔnɔmada. A tɛ tɔnɔmada, o ye tiɲɛ. Manden. A bɛ lonba laban nka a tɛ firi. Yan de ye manden ye. N bɔra kuma na. Ayi, masakɛ. N tulo b'i la. Nɔgɔ, e dalen don i dɔgɔkɛ in na kosɛbɛ dɛ. Ne Jeliba, n ko n dɔgɔkɛ ka kuma kana bɔ i da tugun. Ayi, n bɛ ka min fɔ. Manden, an tɛ tulonkɛ balimaya la. N ko n dɔgɔkɛ ka kuma kana bɔ i da. Ayiwa, n y'a mɛn, n t'a fɔ bilen. Komi n bɛ k'a fɔ, ni n yɛrɛ ka côté de don. Jeliba, an baraka ye mun k'i la? E ye min fɔ sisan. I jɔ n ka n da bugɔ dɛ. I b'a kɛ. A tɛ bɔ n da bilen. N y'a bugɔ. Kana segin a kan. Suba! Ayiwa, ɲaga don. A bɛ kɛ juma don, nɛgɛ kanɲɛ 21. Ɲaga bɛ sigi, ɲɛnajɛ bɛ k'a kɔnɔ. Ayiwa, mɔgɔ 11 na, cɛ 11 na, ɲɛlen bɛ cɛ kelen bila a don su. A tɔ bɛ to cɛ 10. I ye jɔnni wele ɲaga la? An ye wele bila n ta ye Sakɔ de ma. Jelikuntigi den don ka bɔ Kayi ka so. Dɛgɛmin jeli don ka bɔ Kayi ka so. Ayiwa, a sigilen bɛ yɔrɔ kelen min na, o ye farajɛw bara ye. Nka an bɛ yɔrɔnin min na, a bɛ Bamakɔ yan, faaba in kɔnɔ yan. A nana lafiɲɛ. Ayiwa, an y'a wele, ale na taa kuma manden kan, ka kuma manden tariku kan. Ba, an mago bɛ fɔlɔ, a tun bɛ kɛ tan de. Masakɛ tun bɛ sumun de. N b'a dɔn a don, ayiwa, maa minnu fana bɛ fɛ ka taa a lajɛ, ayiwa, ba ko Jikɔrɔni de don dɛ. Nɛgɛ kanɲɛ 21. Maaw ka bɔ joona, ɲaga ka damina joona, ɲaga ka se ka ban joona. O ɲana jeliba. Suba! O diyara n ye. I da sera manden jeli min ma. Naamu. Ne ye Tayi Sakɔ ye. Tayi Sakɔ. N b'a dɔn kosɛbɛ. Bakari Jabatɛ furumuso don. Nka. Naamu. Nka ye mun ye? Ale sigilen bɛ Kulobilenw fɛ yen. Ale ye se ka manden tariku ɲɛfɔ n ɲɛna. A ma ɲinɛ fiyewu. Masakɛ, bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ayiwa n Tayi Sakɔ a bɔra jelidu de kɔnɔ Kayi ka so. Ayiwa a fa o kɛra jelikuntigi de ye Kayi ka so. Hali sini n'i taara n Tayi Sakɔw ka du kɔnɔ Kayi ka so, wa i bɛ taa dundunba ani tamanin de dulonnen ye u ka bulon kɔnɔ. Tayi Sakɔ dɛgɛmin jeli don. E m'a ye ko ni Kayi fuladenw n'olu bɔra yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ Sakɔ jeliw b'u nɔfɛ. E m'a mɛn ko Mali Sajo wa? O Mali Sajo in Bafulabe, n ko Tayi Sakɔw bɛnba de tun bɛ taa i jɔ bada la ka kuma, ka jeliya kɛ. Mali bɛ bɔ ji rɔ ka na. A n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ, jelimuso min don a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ, wa a furula jelikɛ min fana ma Pari ye, n'o ye Bakari Jabatɛ ye, o fana n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ, o fana ye jelikɛ dafalen ye. Suba! Ni ne ye Suba ye tan, a k'i sigi tan k'i miiri. Miirili in bɛ fɛn caman yira ne la. Nin b'a yira e ka miiri kɔnɔ ko gɛlɛya in, ne ye gɛlɛya in kuma min fɔ, n'i ye n kɔrɔfɔ, ne b'a dɔn miiri in b'o bɛɛ kɔnɔ, n b'a dɔn gɛlɛya in bantɔla don. N ye fɛn caman f'i ye, i bɛ k'i miiri o bɛɛ la. Suba, hali e sigi cogo, n'i yɛlɛla k'i kun dɔn, ne b'a dɔn a kɔrɔ ye fɛn min ye. Lawali Sinbo Mamare. Jeliba. Ne jeliba. Ne ɲɛ bɛ manden sini de la. Manden bɛna diya. A bɛ diya. N m'a fɔ wa? Ne y'o fɔ. Ne b'i dɔn de, masakɛ. Jeliba, manden bɛna diya. N ɲɛ bɛ manden sini de la. Wa ne ye min fɔ, masakɛ, o bɛ kɛ. Jeliba, manden bɛna diya. A bɛ diya. Suba! A bɛ diya jɔnni fɔlɔ la? Denmisɛnninw. Denmisɛnninw. Manden bɛna diya. Denmisɛnninw bɛna diya, u bɛn'u diya manden. Sinon an mɔgɔkɔrɔbaw ta kɔni banna sa. Musow. Musow. A bɛ diya olu fana la. Manden bɛna diya. Suba! Subale, subale, suba ni mansaya. Lawale Sinbo Mamare. Kanu Sinbo, kanu ɲɔgɔn Sinbo, kabala Sinbo. Jeliba. Ne ka Suba filɛ nin ye. An dabama tɛ foyi kɛ gansan. Ayiwa. A tɛ foyi kɛ gansan. A tɛ foyi kɛ gansan. Suba, kana fɔ ko n'i ko o ma ɲi dɛ. Ne bɛ fɛ i ka yɛlɛ mɛ kana fɔ. N ye fila ye. Ayiwa. N ye fila ye. N fɔlɔ. O ye kangarida ye. Kangarida, o ye mun kangarida ye tuguni? Sinbo. Jeliba. Nuru Soma, Katabali Soma, Manden Soma fɔlɔ ani Manden Soma laban. Ayiwa, Mandenkaw tulo b'i la. A fɔ Mandenkaw ye. Ayiwa, ayiwa, Mandenkaw u tulo b'i la. Ayiwa. Ko Manden duguba de. Ayiwa, Manden duguba de. Manden dugu duman de. Ko Manden ye dugu duman ye. Manden ka bon. Manden ka bon. Ka bɔ kɔrɔn. Ka bɔ kɔrɔn. Ka taa tilebi. Ka taa tilebi. Ka bɔ Kɛɲɛka. Ka bɔ Kɛɲɛka. Ka taa Worodugu. Ka taa Worodugu. Manden sigi bɛ fɛn dama dama kan. Don dɔ. Maaw de bɛ bɔ kɔfɛ ka na baara kɛ Manden kɔnɔ. Ka bɔ kɔfɛ ka na baara kɛ Manden. Kulobilenw. Ayiwa. A fɔ n y'a f'i ɲɛna. Suba! A sɛbɛn i k'a bila. Ayi, o sɛbɛnna. Lawali Sinbo Mamare, o sɛbɛnna. Kulobilenw de bɛ bɔ u ka dugu la ka na baara kɛ Manden. Ayiwa. Ne fana y'o f'i ye, o sɛbɛn i k'a bila. Masakɛ, a yɛrɛ daminɛna ka ban. Masakɛ ni jeliba ka baro tɛmɛnen kɔfɛ, masakɛ ye ciya bila Ɲele ma. Ɲele nalen, masakɛ y'a perepere latigɛ Ɲele ye ko Ɲele bɛna cɛ min sugandi, cɛ in de bɛna kɛ don dɔ Manden masa ye. O kama cɛ in bɛ kan ka sugandi cogo min na, masakɛ ye o ɲɛfɔ Ɲele ye. Aw ni ne, an ka jɛ k'o lajɛ. Kuyate. Ne jeliba. Ɲele wele k'a ka na. Ɲele. Ɲele. Ayiwa, masakɛ ko k'i ka na. Masakɛ, a bɛ na de. Ayiwa, Sinbo Mamare nana, Ɲele nana. Lawali Sinbo Mamare, Ɲele nana. Suba! Lawali Sinbo Mamare, Ɲele nana. Kabala Sinbo Mamare, Ɲele nana. Makan Sunjata Mamare, Ɲele nana. Suba! Suba! Ayiwa, masakɛ. Jeliba. Ne jeliba. Ɲele sera yan. Ɲele filɛ. A kɔrɔsigibaga don. Kɔrɔsigibaga fana nana. Kɔɲɔwulunin sigilen filɛ a kɛrɛfɛ. Ɲele. Jeliba ye ɲaga f'i ye wa? Jeliba. Ne jeliba. E ye se ka ɲaga sigi manden kɔnɔ, ɲaga bɛ sigi maa min kama, o t'a kalama. Ayi, ne ɲa na ni ɲaga sigira, n'a fɔra i kɔrɔ n'i dɔgɔ ye, a ne yɛrɛ ye ka ban. Ne ɲa la, a ye nin fɛn ma fɔ Ɲele ye. Jeliba. Ne jeliba. Ɲele ye masakɛ den de ye. Awɔ, n b'a dɔn. Masakɛ den kelen don. Den kelen don, awɔ. Ni Ɲele tun ye cɛ ye. Naamu. A bɛ fɔ ko masakɛ nɔrɔbila. Nɔrɔbila, awɔ. Ɔ, o cɛ man ka kɛ maa lankolon ye. O cɛ man ka kɛ maa gansan ye. O ye tiɲɛ ye. Ɲaga bɛ sigi maa min kun kɔrɔ, n'a fɔra ko ɲaga bɛ sigi k'o t'o kalama. Ayi, fili ye ne sɔrɔ. A ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ bilen. Ɲaga bonya da kɔrɔ. Ayiwa, Ɲele. Sinbo. Ayiwa, ko cɛw nana. Cɛ 11. O cɛ 11, ayiwa, ko ɲaga bɛ jumadon. Cɛ 11, i bɛ cɛ 10 de ta o 11 na, i bɛ kelen bila, o bɛ taa so. Ɲaga don. Ayiwa, masakɛ ko ko n m'a ɲɛf'i ye wa? N ko tiɲɛ na, ne de fili ye ne sɔrɔ. Fili ye ne sɔrɔ dɛ. Ne ɲana, ne y'a fɔ ale ɲana, a n'a dɔgɔkɛ n'a kɔrɔkɛ ɲana, n ko y'a bannen ye. Ja kuma ka kan ka ɲɛfɔ e fana ɲana. E ye den kelen de ye. Ayiwa, e yɛrɛ de kan k'i labɛn sa dɛ. E yɛrɛ k'a jateminɛ. Ayiwa, i faw ka ko ka gɛlɛn dɛ. Olu ko mɔgɔ min bɛ manden dɔn, manden sigikan ani manden tabiyaw, ani mɔgɔ min b'a yɛrɛ dɔn. Yɛrɛ dɔn dun ye fɛn jumɛn ye? I bɔra du min kɔnɔ, ale siw de bɛna kɛ masa ye don dɔ la. Ɲele. O tuma Ɲele, masakɛ lamɛn, i k'a lamɛn ka ɲɛ. Ɲaga min bɛna sigi. Aa, masakɛ, i ka nin bonfɛn in bɛ yala yala la an da la yan dɛ. Ne kana n'a bɔ yan ni ayiwa, fɛn dɔw cɛ dɛ. I tɛ fɛ i ka bonfɛn ninnu ka taa kɛrɛfɛ fɔlɔ, an ka tila. Jeliba. Nka ne jeliba. Ni bɛ kuma, an ka nin kumakan mɛn a kɔrɔ. Ayiwa, n y'a mɛn. Suba! Ayiwa. Ɲele. Ɲaga min bɛna sigi. Ɲaga in sigitɔ e ye. Ɲaga in sigi bɛna sigi kun jumɛn kama? Dunan minnu nana ka bɔ manden fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Tiɲɛ, kosɛbɛ. Naam. U nakun ye e Ɲele de ɲini kun ye furu la. Naam. N'i y'a ye n ye nin kɛ. Naam. Ka n kɔrɔ ni dɔgɔ wele ka bonya da o kɔrɔ. Naam. Sabula e Ɲele, e cɛ man ka kɛ maa gansan ye. Naam. Tiɲɛ. Ɲele, i b'i hakili sigi cɛ ɲininiw fɛ. Naam. Ɲele, cɛɲa t'u ta. Naam. Jɛya tɛ. Naam. Finya tɛ. Tiɲɛ. Janya tɛ, surunya tɛ. Naam. Siyako tɛ, siya woloma tɛ. Naam. Manden bɛɛ fa kelen, ba kelen. Ba kelen. Donda kelen, bɔ ka Tiɲɛ. bɔda kelen. Ɲele, i cɛ ka kɛ maa ye, maa min bɛ maaya ni maninfinya dɔn. Naam. I cɛ ka kɛ maa ye, maa min n'a bɛ manden taabolo ni manden tabiya ni manden sigikan dɔn. Tiɲɛ. Ɲele, i cɛ ka kɛ maa ye, maa min ni a hakili b'a kun da la. Naam. Ɲele, i cɛ ka kɛ maa ye, maa min ni a bɛ manden hinɛ minɛ. Naam. Sabula i cɛ bɛna kɛ don dɔ masa ye. Kosɛbɛ. N'a ma manden sigikan dɔn. Naam. Ɲele, kana manden don fili kɔnɔ. Ayiwa, Ɲele, i ye kuma mɛn. I Naam. hakili sigi a fɛ. Naam. I kɔrɔfɔ, i kɔrɔfɔ la. N Naam. b'a fɛ nin don. Naam. N k'i ye labɛn na, labɛn min tɛ bi labɛn ye. Naam. Labɛn cɛɲi. Naam. Masakɛ den ka labɛn, n b'a fɛ k'i y'o la. Naam. N ye min f'i y'a mɛn. Ni wari don, o b'i fa fɛ. Naam. Ni misi don, Naam. o b'i fa fɛ. Naam. Ni sanu don, Naam. o b'i fa fɛ. Naam. N'i y'a ye n y'a kɛ nin cogoya la, Naam. n t'a fɛ i ka don fili kɔnɔ. Sabula maa min bɛna e ta furu la, o bɛ kɛ maa ye, maa min ni a basigilen don, a bɛ manden dɔn. Naam. Maaya ni maninfinya. Naam. Ka fasiya tɛmɛ ka bɔ hɔrɔnya la. Naam. Ka kɛ hɔrɔn ye, ka kɛ danbetigi ye. Naam. Fa yanfan ani ba yanfan. Naam. K'a yɛrɛ dɔn. Naam. So dɔn, ji dɔn, yɛrɛ dɔn ɲɔgɔn tɛ. Naam. I ye kɔrɔfɔ mɛn. Ɲɛlɛ, i ye kɔrɔfɔ mɛn? Na Fatuma. Ayiwa. N bɛ kuma sara i la. Na Fatuma. Sabula e de bɛ ɲɛle bilasira. Ayiwa. Ɲɛle kana don fili la abada. Naamu. K'i to a kɔ. Naamu. N bɛ segin a kan, ɲɛle kana don fili la abada k'i to a kɔ. Naamu. A ye kɔrɔfɔ faamu. O tuma a b'aw labɛn. Naamu. Ka ɲaga kunbɛn jumadon. Naamu. Ala k'o fara si kan. N bɛ dan yen. Lawali Sinbo Mamare, i ka kuma mɛnna. Ayiwa ɲɛle, i ye Sinbo ka kuma mɛn, i y'i faw ka kuma mɛn. I fa tɛ, i fa tɛ i di dɛ. A dɔgɔkɛ n'a kɔrɔkɛ, olu de b'i di manden kɔnɔna na. Ayiwa, i yɛrɛ dun b'a dɔn bi tigitigi a ye kuma min fɔ, a ma nɔgɔn dɛ, baara in ma nɔgɔn dɛ. E bɛ n'a cɛ min ta bi, a bɛ se ka kɛ o de bɛ kɛ manden masakɛ ye sini, walima den min bɛ bɔ o la, o de bɛ se ka kɛ manden masakɛ ye sini. Wa n'a mɔgɔ bɛ ta, a ka kan ka ta dɛ, k'a sugandi ka ɲɛ dɛ, k'a lajɛ ka ɲɛ, k'a lajɛ ji ɲama jɔlen na ka ɲɛ. O tuma baara b'i bolo dɛ, i n'i ka kɔɲɔ wuluni, baara b'aw bolo dɛ. Ale de b'i dɛmɛ, kɔɲɔ wuluni min filɛ i kɛrɛfɛ, ale de b'i dɛmɛ ka sugandili kɛ, ka maa ta, maa min bɛ se manden kɔrɔ sini. O tuma o de tun b'an bolo k'a fɔ aw ɲɛna, k'a fɔ ayiwa ni Ala sɔnna a ma, jumadon nɛgɛ kanɲɛ 21, Bakɔ Jikɔrɔni. Ayiwa, ɲaga fɔlɔ a bɛ taa sigi ni n ta ye sakɔ ye, ka sɔn ka jeli don. Donc o b'a yira k'a fɔ an bɛ Kayi, Kayiba Jabate, donda kelen ani bɔda kelen. O tuma sira b'aw bolo, suba sira b'aw bolo. Jeliba. Ne jeliba. Masakɛ. Bi baro ka ɲi ten. Bi baro ka ɲi. Ayiwa. An ka taa senna yaala. An ka taa senna yaala. Sinbo, an ka taa senna yaala. Senna yaala fana ka fisa fɛn dɔ ye o. A b'a to mɔgɔ b'a. N b'a fɛ ka jate dɔ minɛ. O ka ɲi. Yanni ɲaga don cɛ. Yanni ɲaga don cɛ. Ayiwa. Dugu kibaruya bɛ cogo di? Dugudenw bɔra kalama wa? Tabale, tabale gosira dɛ. Ne kɔni ye tabale gosi. Ni tabale gosira, an ka senna yaala fɛ n'o dɔn n'a sɔrɔ dugudenw bɔra kalama walima ma b'a kalama. An ka taa senna yaala. An ka taa senna yaala. Suba! Sinbo Mamare ko barika. Jata Mamare ko barika. I fa, i bɔra mɔgɔ min na, a ye manden ta. Maninkaw, nin bɛ dan sigi an ka bi quotidien na. Nka i n'a fɔ n y'a fɔ i ɲɛna quotidien tɛmɛnen na cogo min na, Ɲele ka furucɛko ye émission kura ye min labɛnna Manimasa Production fɛ. A bɛna lase aw ma don o don, du lundi au samedi, Africable Dabarani kan, à partir de 18 heures. An ka ɲaga fɔlɔ, n'o y'an ka prime fɔlɔ ye, o kan ka sigi jumadon n'Ala sɔnna a ma. A bɛ kɛ 21 heures wagati, Bakɔ Jikɔrɔni ACI la, espace Awa Jɛman na, mun dabɔlen don ka ɲɛsin station Total ma. Ɲaga in, aw kana to a ka fɔ kɔ, mɔgɔ si kana sɔn a ka lakale ye, bɛɛ lajɛlen ka bɔ i ko kɔnɔkulu, sabu ka d'a kan bɛɛ de bɛ t'i ka candidat sugandi. An ka candidat ye 11 ye, bɛɛ kan ka bɔ k'a to i ka candidat ka taa ɲɛfɛ, sabu ka d'a kan candidat kelen ale bɛ éliminer. An bɛ kan bɛɛ di ɲɔgɔn ma.